il n'a ɲɔgɔnna kobaw u k'u jija u ka bɛɛ impliqué mɔgɔw de bɛ diɲɛ kɔnɔ mun bɛ Mali soutenir nin kɛnɛ kan n'i kun ye ne Boumadali ɲininka ne tun b'a fɔ n ko les médias panafricains kun kan k'olu invité nin kɛnɛ kan les activistes panafricains n'a kun y'a sɔrɔ bi ko Mali ni Faransi kun ma RFI ni Faransi kun ma suspend i kun bɛ RFI ye kɛnɛ kan mais n'a ma ɲɛ ni RFI suspend ni Faransi suspend au moins Africa Media kun kan k'a ye plateau foyi tɛ Mali sɔrɔ ko Africa Media kun tɛ plateau sigi ka Mali défendre au moins ne kun mago bɛ AES ka médiaw la RTB commission de communication kun kan k'olu invité kɛnɛ kan en tant que des médias partenaires n'i ko mɔgɔ ma k'i y'a suspend falen ni fɛn dɔ ye quoi an bɛ Mali kura hakilina de la n'i ye fili min ye baara la o ka n'i bila k'i tɛ bɔ ka i fɛla fɔ i ka jamana taabolo la o ni jamana kan o ni jamana soutenir tɛ ɲɔgɔn sira la ambassadeurs kun kan ka attaché ta ni tous les activistes panafricains k'a bɛɛ ta k'a fara ɲɔgɔn kan maliyɛnw de bɛ yen minnu bɛ yen hali u ka séjour sɔrɔli ye problème ye bi olu ka Mali défend dɔw ka nationalité kun bɛ la i n'a fɔ Franklin Yamsi Faransi a menacera Faransi fɛ Mali problème na AES problème na voilà des gens minnu kun kan ka éviter nin kɛnɛ kan ou bien u kun kan ka ta en compte ambassade fɛ ka bonya da u kan ɲɛ b'a la hadamadenya ye bonya dɔrɔn de Nathalie Niab a bɛ bɔ muso bɛ bɔ a bɛ Mali histoire dɔ i bɛ la ka ko maliyɛn ka taa fara an balima dɔ minnu bɛ yen ka taa fara AES yɛrɛ communicants kan transition saba in Mali Burkina Niger n'i y'a yɛrɛ fanga sɔrɔ walayi ala ni panafricain ni tiɲɛ nana an bɛ tiɲɛ fɔ mais communication man a sabotera quoi ne yɛrɛ fɛ même médias sociaux minnu bɛ Mali la yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamakɔ yan Mali yɛrɛ la yan a bil'i kunna ko Assimi yɛrɛ kumakan ka réseau bɛɛ la sɔrɔ médias minnu ma wele dɛ olu de y'a ta k'a tigɛ k'a bila aw bɛɛ y'o seere aw fɛn o fɛn na aw si ma wele n'an ko an ka sin ala la aw fɛn fɛn na aw bɛɛ donni négociera de mais aw de kɛra bilabaga ye direct n'an fɛnw cɛ ne bɛ min fɔ transition ɲɛna a ka lajɛ fɛn min ye fanga d'i ma kana ɲinɛ a kɔ yɔrɔ ne kɔni tɛ ni ne y'a fɔ maliyɛnw ɲɛna ko ne cɛsirilen don Assimi ko la cogo min na ko ne yɛrɛ donni négociera de walayi e ma Badji sɔrɔ Dante ye ne tɛgɛ bɔ ka bɔ fɛn bɛɛ la Badji ma d'e ma Badji zéro ko parce que ko ne y'a dala minɛ haki problème na haki ka problème min kɛra donc ne bɔra ka Dante dala minɛ la maison de la presse fɛn na donc média mun ka di a y'o wele donc ninnu k'o la ko la liberté d'expression ko journée le 3 kun ye journée de la presse e yɛrɛ ni mɔgɔ dɔ ye dala mankan kɛ jamana ko dɔ la e y'o dabɔ ko bɛɛ la bon e k'o la ko la liberté d'expression bon ni fanga bɛ min bolo b'a ka dictature kɛ ne y'a f'e ɲɛna n ko ninnu ka dictature ka bon ni fɛn bɛɛ ye ale yɛrɛ ma mission lajɛ transition ka dialogue mission lajɛ sabanan ye mun ye o ye diaspora malienne diaspora kun kan ka bila kun na plateforme dɔ de créer diaspora kun kan ka hakilina d'a kan parce que n'i ye Mali kura de ye on doit prendre tout en compte parce que faut que Mali kɛ yanni an ka don kuma kɔnɔ Congo gɛlɛya bɛ kɔmɔkaw kan ani Français ka gɛlɛya tɛ kelen Français ka gɛlɛya ani maliyɛn minnu bɛ Sénégal olu tɛ kelen donc maliyɛn minnu bɛ zone CEDEAO kɔnɔ ani maliyɛn minnu bɛ Afrique centrale la olu ka gɛlɛya tɛ donc u kun ka mun kɛ u kun ka diaspora ka plateforme de créer diaspora mɔgɔ bɛɛ bɛ hakilina d'a kan dɔw bɛ sɔn ka recommandation baw ta ka sɔrɔ ka dialogue kɛnɛ kan diaspora ye fɛnba de ye Mali bolo walahi n'i y'a ye Mali jɔlen don bi ala ni diaspora barika mais a bi kunna dɔw bɛ yen u ka papier ko kɛ bɛ ka problème na suma donc dialogue kun ka kɛ sababu ye hali n'a tun bɛ fichier kelen dɔ kɛ ka diaspora yɛrɛ ka biométrique bɔ a dan ma ça fait k'a k'a dan ma biométrique ye pour que u kana se ka kɔnɔli kɛ parce que anw fa bɛ yan an ba bɛ yan an bɛ se ka téléphone cɛ ka ko dɔ ɲɛnabɔ mais mɔgɔ min bɛ kɔfɛ a jigi bɛɛ ye ale tɛ se ka foyi ɲɛ sɔrɔ donc ni gɛlɛya minnu ye baara la o ye ninnu ye ni dialogue min filɛ nin ye nin ye Mali kura wolo sɛbɛn kura de ça fait dialogue in nin dialogue in nin ye Mali kura wolo sɛbɛn kura de n tɛna n da don a bɛɛ la mais n bɛ bakurubaw ta minnu bɛ yen ni hadamadenw bɛ sɔsɔli la a kuma minnu n b'u ta k'u walawala aw ye kelen kelen a ka se k'u fɔ n'an taara paix et réconciliation na dialogue yan'an ka don paix et réconciliation kɔnɔ
dialogue kɛra commune 773 dialogue kɛra o la commune 69 olu bɔr'u sigiyɔrɔ la ka taa ka sababuya kɛ yɔrɔ ko gɛlɛya parce que i t'a sɔrɔ yɔrɔ dɔw la hali bi basigi ma sabati kosɛbɛ o bɛna commune 69 dialogue kɛra région 19 n'i ye Bamakɔ fara kan o ye région 20 donc région kelen bɛ o kirila ka fara kan o ye fɛn min université de Ségou ale ni Bamakɔ olu kɛra dama région ye o b'o fara kan n'i ye dialogue ta k'a lajɛ tun i bɛna k'a fɔ fɛn min ye ayiwa an b'an da don mun na n'an b'a fɔ ko o kumana participants ale ni délégués délégué 160 o de nana ka bɔ Mali kɔnɔ ani fɛn Mali kɔnɔna yɛrɛ la délégué 26 o bɔra Mali kɔkan ka na fɛn min ye maa 3 o bɔra fɛn min an ka maa minnu bɛ yen n'u bɔra u place la n'an b'a fɔ ko les réfugiés maa 8 ale bɔra université la ka na n'a ye maa 4 o bɔra centre syndical la ka na maa 1 o bɔra patronat la ka na participer ne y'a f'i ɲɛna ko nin jaabi min filɛ nin ye ne ye nin ɲini ka nin sɔrɔ de non c'est n bɛ ka min f'i ɲɛna c'est qu'ils ont pris l'information en otage ne ye nin ɲini de maliyɛnw kama bɛ se k'a kɔnɔna walanwalan cogo min e ye fɛn min kalan président ɲɛfɔ e y'a kalan kama mais les documents devaient être disponibles mais ne y'a rapporteur kulo bɛ ne la dɛ k'a ɲini depuis an bɛ salle kɔnɔ k'a f'a ye maliyɛnw mago bɛ fɛn de aw ko langue officielle en national ko bamanankan ye langue officielle ye bon bamanankan ye langue officielle ye e taara rapport kalan français la ne kun bolo i bɛ nin document in de copie kɛ k'a di mɔgɔw ma salle kɔnɔ ka sidi dɔ fɔ mɔgɔw ye u bɛ se ka taa tɛgɛ o ye mɔgɔ minnu kalannen don donc dialogue yɛrɛ recommandation o bɛ kalan bamanankan na dialogue recommandation 300 recommandation 5 résolutions o de dialogue ye 300 recommandations 5 résolutions maa caman y'o report kɛ salle kɔnɔ bon ne tɛ se ka sɔn ni ma aw ko ko ka constitution respecter an taara 4e république la k'a bɛɛ kɛra aw minnu kan ka baara yɛrɛ kɛ mɔgɔw participer wa kan de la bon aw kana kan bɛɛ ta mais kan min bɛ yen n'a la yakubuyalen don a y'o ta Bamakɔ kɔnɔ kan min bɛ fɔ ni kan bɛɛ ye bamanankan ye donc ne bolo aw bɛ dialogue copie kɛ a bɛ recommandation copie a b'a di mɔgɔw ma o ye maa minnu kalannen don ou bien maa minnu tɛ yen tɛ bamanankan mɛn n'u mɛ u kalannen don on suppose que langue de travail est français mais aw bɛ sɔn ka dialogue yɛrɛ recommandation kalan bamanankan na bɛɛ k'a faamuya ne ye nin de fɔ n bɔra n ka région na ne ye nin de kɛ ne ye nin de fɔ wa ne taara en compte ne bɛ se k'a fɔ la communication a trop manqué n bɛ min ɲɛfɔ jamana marabaaw ɲɛna u b'u hakili to communication na jamana fɛn bɛɛ n'i y'a ye bi mɔgɔ bɛ transition soutenir communication dɔrɔn de don communication de faamuya baara kɛra o la an bɛ taa thématique fɔlɔ la n'o ye paix et réconciliation nationale et cohésion sociale kuma bolila kuma damadɔ kan kuma fɔlɔfɔlɔ ye min ye ko marifa kana ye mɔgɔ 2 kamankun na marifa kana ye mɔgɔ 2 kamankun na ka milisi bɛɛ disu ka bɔ yen milisi o kuma na da kana tu o kuma la filanan ye mun ye n'an b'a fɔ ma ko réseaux sociaux o réglementé n'an bɔra o la an bɛ taa jumɛn na kuma min n'a a y'an diya k'a dama tɛmɛ n'a bɛɛ o de kɛra ko ESM ka segin ka na école la ni wuli an bɛ n fa fo ni wuli an bɛ n ba fo ni bɛ gidɔrɔn tigɛ n bɛ tɛgɛ lajɛ n tɛ dumuni ka sɔrɔ n ma tɛgɛ dun walahi denmisɛnnin tun bɛ mara sɔrɔ tan mais u ye nin kɛ kalan ye ko nin nafa tɛ nin na u tun y'o bɔ kalan na ko o segin ka na sabanan ye mun ye an ka dɔ fɔ ko k'a kalan ekɔli la diyagoya maliyɛn den tun tɛ redoubler États-Unis économie nin nɔfɛ économie américaine plutôt Amérique économie nin nɔfɛ plutôt ou bien l'agriculture brésilienne ou bien la deuxième guerre mondiale walama la révolution française de 1879 maliyɛn tun bɛ ka kalan bɛ tiɲɛ wali dɔ fɔ de nɔfɛ wali histoire de nɔfɛ o de b'a la an ka kunun josiw an ka belebelew an ka tɛ tiɲɛ minnu nana Sunjata Keyitaw Mali kɛlɛmasa ye 1000 ani nkɔyɔ fɛ maliyɛn t'a bɛɛ dɔn maliyɛn bɛ se ka maliyɛn denmisɛnnin bɛ se ka kɛlɛmasa min dɔn à peu près 15 n'an bɔra o la ko o kalan kɛ wajibi ye n'an bɔra o la an bɛ taa min an bɛ taa o kuma na fɛn min ye autorité légitimité traditionnelle ye ko ka olu renforcer wallahi nin ye kumaba de dɔgɔnɔ ani fila ka mankan fila ani bozo ka fɛn bamanankan mankan n'i y'a ye tubabuw bɛna anw kɔ don ɲɔgɔn ma bari sabula bonya bɔra dugutigiw bolo n'a tun y'a sɔrɔ ko dugutigiw ko bonya b'u bolo ko u kun ka hakɛw b'u bolo bulon kɔnɔ walahi i bɛ ninnu lasigi n'a y'a sɔrɔ tubabuw ka nkalon min tigɛ ko ninnu bɛ ɲɔgɔn na est-ce que i b'a kalama
bulongonna na ne kun bɛ fɔ ka ban parce que sigiɲɔgɔnmaw don kotoɲɔgɔntalamaw don bonya dɔw bɛ n'a bɛ dugutigiw bolo bɛ conflit dɔw bɛ b'o gérer k'o ban yɔrɔnin kelen mais o de don kɔnɔna la n'an bɔra kɔnɔna la fɛn min ye biganw ka hakɛw ye bigan tɛmɛsiraw hakɛw ko o lawaleya kuma min kɛra hakili jigi ye ni jalaku yɛrɛ bɛ yen ni mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko tare alhamdulilahi rabbil alamina o de kɛra maa minnu bɛ yen n'u sara bato na ni bato yɛrɛ fɛn kɛr'u la n'o kɛra Tɔnbɔkutu bato Burumararos ko o maa minnu bɛ yen ko ka olu ka hakɛ olu monument jɔ ko olu monument ko k'o jɔ n'an bɔra o kɔnɔna la an bɛna jumɛn na ko o kumana fɛn min ye justice traditionnelle Allah nin ye justice ye an k'a kɛ k'a fɔ ko forotigi ni misitigi bilala ɲɔgɔn na Ala bi bi in na dugu dɔw bɛ to kuma ɲɔgɔn fɛ ka taa ni san 40 kɔ parce que k'u ye ɲɔgɔn wele kobeda la k'u ye ɲɔgɔn wele fanga la walahi ni kiri tigɛra bulon kɔnɔ o kiri kuma o ka nɔgɔn barika b'o la k'a fɔ ko kiri ka tigɛ tɔ sariya fɛ fo ka diɲɛ wuli ni tiɲɛ fɔra a tɛ kɛ diɲɛ ɲɔgɔn na mɔgɔ ye nka ni alimami ni dugutigi kumara ni ɲɔgɔn cɛ est-ce que i b'a dɔn bɛɛ bɛ i yɛrɛ o kɔnɔ bɛɛ bɛ i ka o kumana fɛn ta o kɔnɔna la ni justice traditionnelle bɔra yen u ye mun fɔ tuguni ko ka sariya gɛlɛn ta maa minnu bɛ jɔnya ko wale kɛ dɔw bɔr'u place la jɔnya la dɔw ka foro minɛn'u la dɔw ka hakɛ bɛɛ minɛn'u la o kumana kuma taara ka da o kan n'o bɔra yen tugun ko o kumana k'a fɔ ko ka wajulu ta ka n'a ye réseau kan ka wajulu bɔ misiri kɔnɔ k'a ta e de bɛ yala plateau ni plateau ka taa parce que bi bi in na dɔnnibaga caman banna misiri kɔnɔna la dɔnni yɛrɛ fɛn sira fɛ donc o baaraw kuma sigir'o kan ka nɔgɔ bɔ o la pewu donc bi bi in na o réseau n'o fɛn ko k'o réglementer o wajulu ninnu o baara minnu bɛ kɛ ko k'olu réglementer n'o bɔra yen victime minnu bɛ yen n'olu ye gɛlɛya sɔrɔ ko k'a lajɛ olu bɛ se ka fɛn cogo min na dɔw sen tigɛra dɔw bolo tigɛra dɔw ka du ci la dɔw ye degun sɔrɔ État ka fond dɔ ɲini olu ka bila ko ka tila ka sigi fɔ nin ye kuma ye dɛ Musa ni nin yɔrɔ ma wɔlɔwɔlɔ sigi fɔ maliyɛnw bɛna nin yɔrɔ de faamuya bɛɛ ouvrir le dialogue doctrinal avec les groupes armés et djihadistes et mettre en contribution les érudits maliens pour définir les corpus doctrinal de débat à mener avec ces groupes wallahi ni ne kun fɔra an ka dɔnnikɛlabaw afisunu kuranɛ minnu bɛ yen u ka amadu kunfaw la sigi k'a f'u ye e ye o ye bɛ bamuru ta n'i sigi i kana an ka kuma n'i ta ye tiɲɛ ni de dɔnni ye kuma bɛɛ dɔ kana marifa ta ka taa dɔ muso da ka kan tɛ ko Allahu akbar maa tɛ bɔ ka kuma k'a fɔ a ye nkalon tigɛ dɔnku da sera nin maaw ka labɛn maa minnu kalannen don ka bɔ maa minnu bɛ ka tubabuw ka baara ye k'i dogo tourisme kɔfɛ baara ka ta olu ka dagakɛliw la n'an bɔra o la an bɛna question politique et institutionnelle la o ko di kuma kɛra yan a dala ko kuma yɛrɛ o ko di ko fɛn min ye parti politique ka création ye ka wuli ten kɔrɔ ne ma kɛ candidat n bɛ taa parti créer n jɛra marché la n bɛ taa parti créer n ma kɛ ministre bɛ n bɔra ministre la caman ta ye n bɔra ministre la dɔrɔn a taa parti créer o banna dɛ la loi numéro 0545 du 18 août 2005 portant charte des partis politiques dure sur la création et leur fonctionnement, nombre et la suppression des financements publics. Parti nombre ko ka dɔ b'o la parti 237 ne b'o de dɔn Mali la a bɛ se ka ca n'o ye miliyari joli tun bɛ tila u ni ɲɔgɔn cɛ u m'a fɔ ko wari ka ca o ko CNT yɛrɛ de wari ka ca miliyari de tun bɛ ta k'a tila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ fu sirila o fana danna k'o ban pewu association ka création ko ka dɔw parti ka nombre la o kuma fɔra association ka création o kuma na o fana kan ka créer cogo min na o fana kuma fana ka tila k'a ɲini dugutigi bɛɛ fɛ dugutigi ka jamana dugudenw ka hakɛ min la k'a bɛ nin parti in na dugutigi ka lakodɔn ni parti ou bien dɔgɔkɛ ka parti ye ka dugu jagoya don a fɛ n'o ma sɔrɔ nɔgɔ tɛ d'e ma n'o ma sɔrɔ e ka foro bɛ minɛ i la an y'o yɔrɔ dɔw la o ye fɛn n'i kɛra dugutigi ye i tɛ parti foyi fɛn min ye charte de la transition ko k'a réviser bɛnkan min bɛ charte kɔnɔ ko k'a réviser n'o réviser la an bɛ wolo kuma jumɛn na transition
san 2 ka taa bila san 5 la san 5 kɔnɔna la Asimi ka ko Asimi ni ye dialogue de kumakan don dɛ san 5 kɔnɔ Asimi ka nin baara minnu kɛ o dɔnnen don n'o bɔra yen an bɛ taa jumɛn na o ye k'a ɲini colonel Asimi Goyita fɛ baara minnu daminɛ la ale ka k'a laban a ka kɛ transition président ye a ka kɛ jumɛn wɛrɛ président tun a ka kɛ république fana président chef de l'état do dɛ mais qu'il soit encore le président de la république donc o tɛ se ka kɛ a bara f'a ka kɛ candidat ye prochaine république fɛ prochaine élection la o de ɲinina a fɛ ka tila k'a ɲini colonel Asimi Goyita colonel Maliki Diaw colonel major Ismail Wage ka tila k'a ɲini tun colonel Modibo Kone fo ka taa bila colonel Sadio Kamara la ale ni Ablaye Maïga je répète porte-parole du gouvernement ministre d'État ou k'o général au moins général de brigade ou k'o ye ne fɔra dialogue kɔnɔ ko k'o ye mais i bɛ nin ta k'a lajɛ an ye a ye san dɔw la mɔgɔ dɔw panna jala kɔnɔ dɔw y'u to lieutenant ka kɛ colonel ye u tora kɛ général ye dɔw y'u to capitaine la ka kɛ général ye mais bi ninnu ye colonel ye u bɛ misali kelen di ma dɔrɔn colonel major Ismail Wage Ismail Wage ye colonel ye nin y'a san 7 ye wayi colonel major do plutôt nin y'a san 7 ye i bɛ hakɛ to i y'a kɛ colonel major do nin y'a san 7 ye hali y'a kɛ général ye bi a n'a ka kan n'an bɔra yen an bɛ taa élection lycée électoral tɛ bilen k'a fɔ k'i bɛ yala ka taa mɔgɔw jaba kɛ lycée kan dɛ a kɛra inscription volontaire n'i bɛ fɛ ka kɛ électeur ye i bɛ t'i inscrit jaba tɛ awɔ non ni nin don ayi ni nin don dɛ n'i ka candidat ka di ye i bɛ taa n'i ka candidat ka di ye i bɛ t'i inscrit mɔgɔ si tɛ jagoya ni nin kɛra politicien b'u janto jamanadenw ni nin kɛra walahi politicien bɛ jamanadenw nafa dɔn n'an bɔra yen an ka jumɛn na an bɛ taa an ka dɔnni karamɔgɔw la ka école maîtrise karamɔgɔw ale ni an ka dɔnni karamɔgɔw k'u former ka tila ka a ye karamɔgɔ minnu bɛna ka denmisɛnninw bila ka tila ka jate minɛ u la k'u bila ka yaala denmisɛnninw bila garibuya la Musa n'an ma nin ko in kɔlɔsi ka wuli sisan i b'a dɔn terroriste bɛ baara kɛ ni hakilina bɛɛ ye n'a y'i jɛ sira dɔ fɛ a t'i jɔ dɔ fɛ a b'a dɔn k'a fɔ den ni muso ye hinɛ n'i kɛra Pakistan filɛ nin ye a attentat bɛɛ tun bɛ kɛ dugu tun b'a kɛ muso ni denmisɛnninw ye donc olu ye fɛn ye karamɔgɔ minnu don u ka recensé u ka dɔn a ka dɔn ni ne ye nin karamɔgɔ ye wa nin denmisɛnnin hakɛ de b'a bolo nin ye baara ɲumanba de ye ko ka cour des comptes kuma da sera ni min ma ni ne ye kuma ye cour des comptes tun ye section de cour suprême na ni faso dɔrɔmɛ kelen dir'i ma ka cour des comptes sigi a filɛ k'a bolofara sigi région bɛɛ la misali ye min ni sɛnɛkɛlaw ka bolofara don ni miliyara hakɛ min dira région bɛɛ ka n'i yɛrɛ ɲɛfɔ faso ka subvention bɛ versé mɔgɔ fɛ a kɛra présidence a kɛra primature a kɛra kuma na assemblée o a kɛra haute cour de justice o faso dɔrɔmɛ kelen mana versé i b'a kalama haute cour de justice i bɛ na ka na i yɛrɛ dan tigɛ n'o tɛ wari wɛrɛ tɛ d'i ma wa a bɛ se ka kiiri tigɛ a yɛrɛ ka tila k'a fɛn bɛɛ k'a yɛrɛ ça c'est très bien Musa n'an bɔr'o la an bɛna o kuma na jumɛn na an bɛna n'i y'i ka dossier la don jamana baarakɛyɔrɔ la f'i bɛ jɔ dɔw bɛ kalo 4 kɛ ka dossier bi dɔw bɛ kalo 5 kɛ ka dossier bi k'a ɲini bɛɛ fɛ cɛ o cɛ i ka dossier déposé délai ka d'i ma n'i ka dossier ka ɲi a bɛ tɛmɛ n'a ma ɲi a fɔra baara n'i y'a ye surafɛn bɛ minɛ baarakɛyɔrɔ dɔw yɛrɛ dɛ dossier bɛ traîner min kɛ u b'a la traîner de f'i ka surafɛn di n'i ma surafɛn di e bɛ ko i ɲɛ la i ma sigi ni min ye n'o bɔra yen ka tila ka mécanisme de l'évaluabilité et de la transparence dans la gestion des ressources publiques kuma banna yan de atelier b'u tilali sangew tilali foroba wari tilali foroba hakɛw tilali foroba duw tilali foroba fɛn o fɛn n'i y'a tila i bɛ dantigɛli kɛ n'i ye n bɛ misali d'i ma logements sociaux n'i y'a di mɔgɔw ma ni critère min i bɛ bɔ k'a fɔ ne ma nin kuma fɔ a ye yan ne ma nin kuma discussion kɛ yan ni nin ma kɛ Mali tɛ fɛ k'a kɛ de bɛ foroba fɛn tila n'i tilala a fɔra a banna ni min y'a sɔrɔ dɔn ni ma ta hali concours recrutement dɔw bɛ redoublé o t'a dɔn redoublé cogo jumɛn cɛ o cɛ ye concours baara kɛ n'i tilala i ye karisa la passé a ka critère fɛn n'a fɛn fɛn ni daluwa tɛ a bɛ segin a nɔ la o dialogue in a ma pan fɛn kunna koyi fɛn min ye an ka foroba baaraw ye k'olu baaraw lakilen k'u dépolitiser
k'a kɛ bi n bɛ nin parti la parti au pouvoir la ne bɛ kɛ international ye n bɛ kɛ nin n bɛ kɛ nin n bɛ kɛ nin bɛɛ tun t'a dɔn parti au pouvoir la o de la n'i ye secrétaire général ye e bɛ kɛ DG ye EPA la n'i ye nin i bɛ bila sigiyɔrɔ dɔw la n'i ye nin o kumana jɔyɔrɔ dɔw bɛ yen u bɛ d'i ma donc fu sirila o da la o tɛ kɛ tuguni non n'i bɛ kɛ politique n'i bɛ don politique la i bɛ don politique la n'i bɛ politique la i b'a to k'a fɔ k'e bɛ kɛ don politique la k'i jigi da poste baw kan nin bɛ bila nin EPA ɲɛma n tɛna yɔrɔ fɔ o banna n'ale bilala yen dɔrɔn a bɛ parti denmisɛnninw de ta baara la ale bɛ bila yen dɔrɔn a bɛ se k'a fɔ parti muso n'a cɛ ma ko wari si bila ka na donc bɛɛ bɛ taa giro parti k'u bɛ mɔgɔ ta baara la donc n'o bɔra yen école privé minnu bɛ yen n'u bɛ santé kɛ non ko dialogue ma kɔn ko kunna école de santé privée ninnu ale tɔ kun kɛra de ni min ye bagi jɛ o bɛ taa ni min ye defu jɛ o bɛ taa ça fait conflit amour kun tɛ bilen quoi u sigila o dan na bi ninnu création bɛ lajɛ école minnu don ka fɛn bɛɛ bɛ na lajɛ mɔgɔ minnu bɛ taa u bɛ lajɛ u ka hali i bɛ concours d'entrée min ka taa yen mais minnu ye kalankɛyɔrɔw de tun ye fɔlɔ donc bolo dar'o fana kan ka tila k'a lajɛ mairie minnu bɛ yen bi na ni maire bɛ mɔgɔ tɔnɔ maire dɔw bɛ tɔnɔli la bi a ka bɔ hakili ma ko ka délégation sociale ta ka taa yen maire dɔw bɛ yen olu bɛ ka dugutigiw minɛ ka t'u datugu o mairie minnu bɛ yen délégation sociale de bɛna taa ka taa bila nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na o tuma na ka bɛɛ ka hakɛ d'i ma parce que i ka mandat banna n'i ka mandat banna Asimi ka mandat transition de bɛ yen fɛn min fɛ e de ye o ye i bɛ ka dugu ka foro minnu la i bɛ ka mɔgɔw ka fɛn kɛ hakɛ fɛn min bɛ lisaw kɛ mɔgɔw la o banna donc nin baara dira État ka terrain de vie k'o jɔ ministre kelen mɔbili 5 cabinet b'i bolo conseil bɛ chargé de mission 7 i y'a faamuya b'a la conseil joli ministre kelen min bɛ don a la Mali kɔnɔ c'est des milliards hali n'a sɔrɔ ministre yɛrɛ sara 900 millions Mali ministre de 1 million sɔrɔ donc fu sirilaw fana dan na ko k'o kɛ ko ye min banna fɛn min an ka schéma d'urbanisme ye ko k'o élaborer o tɛ dɔwɛrɛ foyi ye an ka duguba sigicogo ka balontan yɔrɔw di ka espace vert u banna olu tɛ se ka morceli tugun ça fait quoi kɔrɔ maire tɛ se ka dugukolo di bilen donc an bɛ an fɛnw na n bɛ ne ma fili bakurubaya la n bɛ se ka n da kun minnu na a ka question bɛ se ka bɔ a tɔw kan a tɔw ka ca a tɔw baden de bɛ yan a tɔw ka ca voilà c'est 300 points donc tɔw ka ca an yɛrɛ tun bɛ fɛ ka na joona pour que ka se ka voilà n bɛ kuma da aw ma question fɛn fɛn b'aw bolo a y'a bɛɛ pose an y'a mɛn k'a fɔ ko a fɔra ko an ka leader religieux ninnu k'olu fana k'olu sen bɔ politique la est-ce que o kuma ninnu ye sababaw ye wa o ye n ma o mɛn kuma kɔnɔ mais n ye min bɛ kuma kɔnɔ o ye wajulu ye ɲɛ bɛ nin hakilina ɲumanba de ye o conseil walama silamɛw ka tɔn walama diinɛmɔgɔw ka tɔn olu de bɛ a lajɛ k'a lajɛ maa jumɛn ni wajulu kan maa jumɛn ni wajulu ma i kɛra sira o sira i kɛra chrétien i kɛra silamɛ o bonya bɛ segin tɔn de ma tɔn de b'a lajɛ parce que e bɛ kuma min fɔ an t'a dɔn n'i y'a mɛn a ye n ka diinɛ lagosi a ma n ka diinɛ lagosi ou bien a ye tiɲɛ fɔ a ma tiɲɛ fɔ dɔnnibaa bɛɛ ma ɲɔgɔn sɔrɔ kulu kelen na kuma fana bɔra bila la kɔnɔ o kumana i da sera sécurité yɔrɔ min ma fɛn min ye gouvernement ka côté kuma ma faamuya k'a fɔra ko da ma tugu mɔgɔ si ɲɛ ko yala est ce que Amadu Kunfa ni Yaya Gare ninnu olu bɛɛ fana wololen don a ko kɔnɔna la wa i ye question ɲumanba de posé a fɔra ko ma dialogue engagé ni groupe armé ye yali ni Amadu Kunfa tɛ ni groupe armé ye yali ni Amadu Kunfa yɛrɛ reconnu comme terroriste fo mɔgɔw ka nin yɔrɔ de dɔn yali ni Amadu Kunfa tɛ groupe armé yali ni Amadu Kunfa ye terroriste poursuivi par la justice malienne da yɛlɛnna jɔn ye mouvement armé hali o don a dialogue dɔw ye marifa bila ka na da yɛlɛnna olu de n bɛ misali d'i ma constat na Faransi tun y'a essayer k'a bɛ MSA bila ka bila Mali yɛrɛ gouvernement contre la Musa Achar Toumane n'o ye mouvement pour le salut de l'Azawadi mais bi mouvement armé bɛɛ bɛ ka fara jamana kan baara b'a la ka kɛ n'an taara u bɛɛ bɛ disu tɔgɔ ninnu bɛɛ bɛ disu ni min kan ka bila yɔrɔ min na o bɛ bila yɔrɔ min na o baara bɛ sɛbɛn mais pour le moment f'an bɛɛ ka jɛ ka baara dɔ de kɛ ɲɔgɔn fɛ o mouvement armé de fɔlɔ mais mun ye terroriste installé maa ma bɛ yen mais joli attaque filɛ nin jɔn de tun b'a kɔfɛ Alga Bassi ninnu ni fɛn depuis le contrôle dialogue ka hakilina de ni mɔgɔ min reconnu k'i ye terroriste ye e ko tɛ dɛ mouvement armé de fɔlɔ n'a sɔrɔ ko Musa Achar ou bien fɛn tɔgɔ ye de Amadu Kunfa k'a fɔra ko fɛn tɛ mais au moins justice b'a poursuivre mun na justice b'a poursuivre mun na ni justice ye poursuivre ka ban e ka statut perdu
Ni justice poursuit comme c'est fini. Mais au pays la communication formelle, communication de kuma de bien check ata ni fo français là. Kuma fo bamananga na. Même na fo français là donc nga solo ka fo bamananga na. Donc comment point basique là pour l'esprit maintenant de ce texte là comment on t'explique. Amadou Koumba ni fait on liste les sont poursuivis par la justice malienne. Dialogue même c'est ko ta ka bolo. Et mouvement armé muna ambo ke parce que ay papier de Koumba no nyongo che. Ko la siga papier ke. Donc jamana re ko ni ko ma fa buru do so faiblesse bi mais na ma yabi ana renforcer ñoo fait dio ana renforcer ñoo je le faka ça là et ni mouvement armé nous ngondro ko no ko lu dia ko amere mo ma ko wa ala ka wara ta ko war verser ko wa ta mar fata mais ils ont compris qu'ils sont maliens chien joli André Bouga et Menaka avait attaqué mais où amé fra ñoo ga combattre mais wakati kile a soro yadi ni Amadou Koumba be position wala jeke ale ni intala ulu be Mohamed Intala be position wala donc ka kuma wala dorete ceux qui ne sont pas poursuivis par la justice malienne l'autre nous m'a poursuivi le coup voilà ni kuma fa ba bulu aya poser ni question ara ba bulu yingal tene kon bulu bi voilà ni yingal tene be aya poser Sous Corobera, non peut-être que la même chose double commentaire là, on a ce qu'on da bougerat loka ko jabi, noté non, à mes 2 minutes quand même, j'aime quand fonctionne là. Bon, vous, pour faire ce communal là, comment tu vas vous recommandations locales? Pour faire une association fait à caractère ethnique pour dire pour me recommandations qu'on a là. Galon mai ne yo recommandation en phase communale la nyere akala nyaay mamu to tele nyaay commune se mise la nere mais phase régionale là recommandation d'observation on ko son c'est bien pas dit que comment mi fora communale là ko créer de répéter comment ça n'a pas kemeta duru bala beta hakenu na so de kangata urgence la kuma ay misali do ba ni kemeye la sa do be binga bola tout à ce ka kuma ni do ka hake do bolu no mais ne re koni ni kuma me communal la mais comme régional la ta do na so kuma yella alibi parce que mo ki fera régional ataka dam même on ba do ba ko ne akuma me ne re akuma me lalo mai OK amba ku jani asimi ko ta kan candidat ko kuma e o fene la inu kera o fene transition ko namna ko ko asimi ko ta candidat abu kuma challenge do ko akake atiteta nyogona yi kaka ta folo asoro ki labe bana do fere wono kay baranda na kaka continue ka kana ibse ko mfo ko ba mais ni asimi yere maga kan na me plainte do asimi ko pour non assistance à un peuple en danger wallahi ma asimi ko wallahi me plainte do asimi kam ni ay malon mu na ka sabali toro me malen ka da tem hosi kongo be mi no be ma yani beto na pata ni be bola do al ka dani Mauritanie frontière ka damine ko ron nettoyer ka ta Kidal libéré ka ta am ka Aglo ko libéré ka Mopti libéré avec 82 nationalités ministre ko nodi uruma dese ka femike bi asmine na ka nindi ka ke ka jamana bo kan bo sédé la kan bo fentement kan do yere 112 et fait 100 fla to bu ka de me kelenti ka on yo bala fo imajo Babuka de Bekelin ta amu partenaire pour Mumbi asimi ni bora kosa na kala ka fo abe jalo konna la femi aspect économie ko ka jamana ka soro ko ka belie jamana ka ressources la folo ko lié no impôt taxi de la odabla o na dabla anga sanu anga coton anga lulu anga marjane anga dugu jukoro na folo anga jamana économie nga lié la no kera sa anga kala bolo be OK bu do bala ka ingal ke ko war ko kuma est-ce que ayasi ko kuma fora la war ko kuma date l'opération en japo yayi ça veut tellement ko jele yo fo ka nogo bo CDAO de ba ka mana ka kalo ka fona aya kala ka maka sabali abe senen deli bela ka so na tala ko na be ka comme ale kan ga récipicé dans une occupation dans on ka bora am ka khono de CDAO be sina kan bela ka papier da man da war créer na mais na bora da war créer parce que CDAO de be kelme ka anta otaji donc wari ko kuma kono bana pe Allah barka la bana CDAO be ka tanta na ne deli la sono deli côté na ye bebla ka ndila wantala ade ko wa kan sanction ni mais abana mais c'est fini ni asime kanda amisa mbune fo et puis asime de kanda ka be démissionner dans te jeno Idriss Bita ka tumla be ketin ma no makaya
Idriss Déby denkɛ ma kɛ wa o kɛra k'a gagné yɛrɛ o ne ka to ma Idriss Déby ma kɛ wa diɲɛ bɛ sigi k'o lajɛ wa donc Assimi bɛ to fanga la de ka élection organiser kan n'a bɛ passer a bɛ passer n'a binna a fɔra a ma donc a tɛ démissionner ayi a tɛ démissionner non transition président de don mais waati fɛn dɔ bɛ ɲɛ yan fɛ est-ce que o bɛ ɲɛ anw fɛ non o tɛ ɲɛ o tɛ o kuma na transition tɛ transition ye transition ye transition ye bon ni transition tɛ ne ko mun bɛ ɲɛ an fɛ komi olu ka wusa n'an ye e b'o dalu di ne ma dɔrɔn Idriss Déby y'a attaqué en français yɛrɛ y'a soutenir ka tila k'a fɔ a ɲɛna ko félicitations o ma dɔ ka wusa ni dɔ ye an bɛ taa an ka sen an ka lajɛ a tɛ démissionner dɛ Assimi bɛ to fanga la ka élection organiser an bɛ tɛmɛ ni baara ye n'a cira a fɔra a ba mais Bobo la u b'a fɔ ko ni mɔgɔ min bɛ fanga la ko ni mɔgɔ taara ɲɔgɔn dan na ko wajibi ye o kuma i ko kuma Tchad mɔgɔw de tɛ Tchad yan mɔgɔ bɛ Tchad ta ma kɛ bɛɛ ɲɛna wa n'i ye kuma dɔ de f'i ɲɛna dɔrɔn i b'a dɔn mun bɛ ka ONU ka fonctionnement gɛlɛya deux poids deux mesures n'i y'a ye bi mɔgɔ tɛ tubabu bonya dɔwɛrɛ tɛ o wa tilenninbaliya de don i b'a dɔn k'i ma kɛ fangatigi ye cogo o cogo n'i tilennen tɛ mɔgɔ t'i bonya walahi Ala de kumara tilennenya kan n'i ma tilen maa si t'i bonya donc c'est pour te dire que tubabuw ka tilenninbaliya tɛ se ka foyi kɛ Assimi bɛ an bɛ Idriss Déby denkɛ ta ladege a bɛ to fanga la a bɛ élection organiser an bɛ tɛmɛ ni baara c'est la continuité n'a batira a fɔra a banna alhamdulilayi n'a tɛmɛna fɛnɛ a fɔra a banna a fɔra ko réviser la charte charte an bɛ charte de réviser k'a don a kɔnɔ ne ye n ta de fɔ dɛ ɲɛnakina de di Bubu an ka kan donlen ba la dɔw fana b'a la ko ɲininkali kɛ yala ma Asisi y'a sɔnni sigi o kan wa mais Asisi kan donna ba la ka bɔ mais Asisi yɛrɛ ma o respecté et puis Dialogue yɛrɛ m'o respecté a tɛ ka respecté Dialogue yɛrɛ m'a respecté e ye kuma tiɲɛ de fɔ o kuma dɔ la n ka kuma bolo de kan o Dialogue yɛrɛ m'o respecté donc u ka c'est ne Dialogue kunkɔrɔtɔ bɛ mɔgɔ minnu bolo vraiment c'est des gens u tɛ se quoi Dialogue yɛrɛ ça fait olu yɛrɛ ma constitution kura yɛrɛ bonya la quatrième république la Dialogue yɛrɛ kɔnɔntɔn tun bɛ mɔgɔ minnu bolo u tɛ se parce que majɛ caman bɛ yen ne tɛ se k'a dɔn misali don quoi i bɛ thématique fɔlɔ ta k'a lajɛ paix et maliyɛnw k'a lamɛn paix et réconciliation et cohésion sociale o ministère bɛ yen yɔrɔ bon carte d'invitation kelen ma ta yen ah bon carte d'invitation kelen ma ta ministère de la réconciliation na bon o min b'anw yɛrɛ concerné ka donc fɛn min don quoi i b'a dɔn jamana in baara filɛ nin ye ne bɛ min fɔ maliyɛnw ye walahi a kana mɔgɔ la i k'a ka transition soutenir k'a lafiyalen don ni mɔgɔ min y'o bila a kun na i bɛ fɛ mais ni aw kun mana yɛrɛ ye tɛnɛ la da la aw kun tɛ se ka da la Assimi fɛ ko la anw bɛ humiliation dɔ sɔrɔ secteur an b'an cɛsiri Assimi fɛ ko la a fulama n'a sera don o don ko dɔrɔmɛ tan bɛ sɔrɔ fɛn dɔ la o b'anw écarté ka bɔ yen o ye wagati bɛɛ ye o de y'a to minnu bɛ dimi ne b'a fɔ i kana dimi ça fait kɔni n bɛ jamana soutenir ani n bɛ fanga soutenir kelen tɛ quoi anw bɛ Mali de soutenir ni transition in bɛ ka baara min kɛ an bɛ Mali de soutenir à travers ça mais a bibi in na u ye média minnu ka d'u ye u y'u wele k'a fɔ bɛn tigɛ fila kɔrɔtalen fɛn dɔ u ye ne tigɛ bɔ fɛn u y'an bɔ média fɛn bɛɛ la ka tila ka taa di média wɛrɛ ma aw minnu bɛ yen n'aw filɛ ka nin direct in kɛ bibi in na aw si ma invité n'a invité na a y'a fɔ kɛ n'a aw filɛ a ye kuma maliyɛnw de tulo b'aw la o média fɛn fɛn bɛ Assimi soutenir u y'a bɛɛ écarté mais n'a kuma tɔ ko France 24 tun ma suspend u tun bɛ accréditation dɔ ka taa di France 24 ma ale ni fɛn ma ça fait que ninnu bɛ fɛn fɛn dɔn o ye tubabu système de ye quoi n'i y'a ye Mali presse ma se ka fanga façon dɔ sɔrɔ parce que hakili kɔnɔ k'u ka ligne éditoriale de ma sɛgɛn k'a ɲɛɲini k'a lasankɔrɔta quoi chaque fois ala ka information i bɛ taa sɔrɔ u b'a capture kɛ RFI ale ni France 24 n'olu ye min ta dɔrɔn u b'o ta k'o kolo ɲɔgɔn na ka fɛn c'est pas hali recherche an ka mɔgɔw tɛ sɔn a ma mais alors que c'est des journalistes ni kuma dɔrɔn olu ye journalistes baw ye mais ka taa ka jamana yɛrɛ gɛlɛya min binna anw kan n'i kun y'a dan ko anw ni France 24 dɔrɔn ko réseaux sociaux kun tɛ médias sociaux kun tɛ sɔrɔ u y'a da to an na n'a kun y'a sɔrɔ bi ko France 24 kun ma suspend olu kun bɛ ka caméra bɛ kɛ ɲɛfɛ mais ne ko n'a ye France 24 suspend aw kun kan ka AES média wele aw kun kan ka Africa média a bɛ Mali soutenir fɛn bɛɛ la o y'a hakili m'o ye o hakili bɛ fɛn fɛn na n'i y'a ye bi hali mɔgɔ bɛ ka Dialogue fɔ dɔɔni ala ni réseaux sociaux hali ni réseaux sociaux parce que mɔgɔw de bɛ ka réseaux sociaux kumakanw ta k'a bayɛlɛma k'a fɔ a bɛ se ka faamu cogo di donc jusqu'à présent an ka kunnafoni di ma niveau dɔ sɔrɔ jusqu'à présent mais Dialogue y'a serré ala ɲɛ e bɛ se cogo di ka bɔ Dialogue la e yɛrɛ de ko ko bamanankan ye langue officielle et langue on a 16 ou 15 langues officielles nationales e bɛ kelen bɛ tila tun ka tila ka taa
dialogue de recommandation kala français la français a bɛɛ français tamashago be sal kono bobo be nyangao be flaw be fɛn be au moins langue majoritairement parlée o ta i ka expliquer o la ni ça c'est français langue de travail ouais donc document dilan a la mais a fɔ mɔgɔ ye donc i yɛrɛ de bɛ constitution bonya walasa mɔgɔ ka constitution bonya tiɲɛ kelen dɔrɔn de ye koyi maa si juguya tɛ ne kɔnɔ mais ni an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma fara an ka système kɔrɔ ma an b'an yɛrɛ lafiya minnu tun bɛ ka dialogue baara kɛ walahi an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ ɲɔgɔn ye majɛ baden de y'a jɛ majɛ baden n'i ye bi mɔgɔw b'u jɔ kuma ni recommandation ko Moptikaw ye nin fɔ nin ye nin fɔ à chaque recommandation il fallait créer un site i k'a bila kan dialogue y'o de ye c'est la pure transparence phase communale site de tun kan ka sɔrɔ a bilalen don a kan mɔgɔ fɛn fɛn fɔ recommandation fɛn fɛn taara phase communale la k'o bila site kan phase régionale o fɛnɛ bɛ site kan donc i ye kuma fɔ i m'a sɔn ma i bɛ taa site kan i b'a consulter o ma dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ min taara c'est tellement simple phase nationale thématique minnu nana recommande fɛn minnu nana c'est la même méthodologie i bɛ taa site kan dɔrɔn i b'a ta c'est la transparence mais nin si ma kɛ n'i y'a ye bi mɔgɔ dɔw b'a fɔ k'olu b'a bɛna ma ta en compte parce que aw ma foyi yira min b'a to a bɛ fɛ et puis au bout a tila ka taa kalan bamanankan fɛ français fɛnɛ la donc les gens ne se reconnaissent pas du tout même le président de la transition Assimi discours que la en deux langues en français et en bamanan ouais Assimi nana wala ta a fila bɛ k'o la Assimi a fila bɛ kɛ mais aw minnu bɛ aw dialogue fɛn kalan rapporteur min taara kalan a kalan français la et y'o ko wa ko jamanadenw k'o faamu et maintenant on dit non malheureusement ma fɛn alors que français filɛ kuma fila kuma dɔ bɛ yen kɔnɔ min interprétation ma gɛlɛya mais n'i kun y'a fɔ bamanankan na dun a y'a ta hakilina min na aw de b'a dɔn aw de kun bɛ yen aw de kun ka fɛn mais o ye bɛɛ écarté o ye bɛɛ de écarté o ye bɛɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ se ka kuma in fɔ ka ɲɛ o y'a bɛɛ écarté u yɛrɛ ka combat personnel bolo ni tiɲɛ nana maa se k'a si min fɛn mali kɔnɔ ka tɛmɛ ne kan mais ni tiɲɛ nana i bɛ tiɲɛ fɔ bila parce que ne bɛ n ta u ye ne bɔ a la a tile naani dɔrɔmɛ kelen maa ɲini maa minɛ hali sisan an bɛ ka nin baara min kɛ an bɛ ka nin kɛ fu anw ka doni négocier de ni mɔgɔ min tɛgɛ fila kɔrɔtalen filɛ nin ye anw mɔgɔ yɛrɛ bolo k'an minnu y'an sini ko la fɛn yɛrɛ ka don dialogue la anw négocier de Dante y'anw sigi o fɛn bɛɛ la Dante non Dante y'anw écarté de Dante y'anw écarté de bon aw ko nin na ko la liberté de presse ou la liberté d'expression ni min ye kuma fila bɛ ɲɔgɔn dɔrɔn ni se min bɛ yen o b'o boli parce que transition fanga filɛ nin ye ne bɛ conseil min d'u ma ni mɔgɔ min kɛra aw fɛ a y'aw janto o la i bɛ bɔ ka i kɔ da transition dɔgɔbaga de kɔ la k'i cɛsiri a tigilamɔgɔ b'i minɛ k'a k'a sago ye hali mɔgɔ tɛ kun ala y'o kɛ nin transition dɔrɔn de ni mɔgɔ min bɛ transition soutenir ka soutenir n'i t'a soutenir ka to o mɔgɔ foyi tɛ mɔgɔ la o mɔgɔ foyi tɛ mɔgɔ la e de bɛ boli nɔfɛ k'i cɛsiri bon i b'a dabɔ mun kama ni ko ye jamana sɔrɔ bi ko y'an bɛɛ sɔrɔ mais et quand même il faut voir Franck Nyamsi l'a dit Francis il devait être invité d'une certaine façon Mali dɛmɛbaga ba de don a bɛ Francis a bɛ convoqué don o don Francis tribunal la pour Maliko la panafricain ba de don mais olu kan ka wele nin kɛ hali n'a ma na au moins a tɔgɔ kun kan ka fɔ Alpha nali ka ɲi o Africa Media non a kana na yɛrɛ ayi nali ye seereya ye o ko mais Africa Media ta k'a lajɛ dɔrɔn ni Franck Ngati gɛnna yɔrɔ min na Africa Media kun kan ka na k'a dɔn k'a fɔ ko africain fana bɛ jan b'u ka media la bon i bɛna nin kuma fɔ dɔw ye dɔw b'a fɔ k'u ye journaliste ye k'u bɛ ko dɔn olu hakili man di donc voilà nin n'a ɲɔgɔnnaw de don transition kɔni i b'i cɛsiri a ye i b'i cɛsiri i yɛrɛ n'i ko i sɔrɔ i b'i yɛrɛ mɔgɔ foyi t'a la a nɔnɔ o mɔgɔ non ne de bɔra k'a fɔ ne buma bɛ n tɛgɛ fila jan ne fɛ o mɔgɔ foyi n'a y'i ja kana fɛn kɛ dɛ i yɛrɛ faga ni hali ni sari kɔnba de ɲɛsin transition ma n'i y'a daburu minɛ ka ban n'i banna i b'i yɛrɛ non an ta so mais n'a fɔ ne kun ye tɛgɛrɛ fɔ Dante kun ne kun ma crédit sɔrɔ a kun b'a ci ne ma ne kun ma bɔ ka tɛgɛrɛ fɔ non Dante ɲɔgɔn tɛ yen wala Dante ye baarakɛla ye dɛ a ma an dɔgɔ daminɛ ne ma wele yan non validation thématique ni fɛn bɛɛ la fanga ma ne wele ko ne ni Dante de y'o kɛ ɲɔgɔn fɛ awɔ nka komi ne bɔra k'a jaabi hakiko la olu de ko ko démocratie alors que c'est la pure dictature c'est la pure dictature mais transition fanga yɛrɛ hakili foyi t'o la ne dontɔ négocie ni ne y'a ɲɛfɔ maliyɛnw ɲɛna ni mɔgɔ min bɛ ne dontɔ négocier la yɔrɔ kuma d'activiste minnu bɛ kɔfɛ France ni États-Unis ni Dakar ni dugu tɔw la ani Italie ni État fɛn tɔw la non dialogue kun kan ka to communicants de bolo ambassades kun kan ka contacter ka ni communicants ninnu ye ça fait thématique kun kan ka ci bɛɛ ma
an b'i ye i bɛ Mali kuma ta i bɛ Mali journal ta k'a fɛ i bɛ taa bi na ka journal tigɛ k'a bila réseau kan n ko maliyɛn dɔw de b'a kɛ u tɛ sara o mais u kan ka bonya nin kɛnɛ façon kan sabu jamana kan ka mɔgɔ waleɲuman dɔ kɛnɛ dɔ kan quoi mais min ye mais ko i bɛ recommandation dɔ fana fɔ ne tun ye note ta mais note malheureusement a bɛ n ka téléphone kɔnɔna na ko administration kan ka dépolitiser ni bɛ administration kɔnɔ i man ka politique kɛ o bɛɛ cogo o y'a fɛn kala salle kɔnɔna na mais ni y'a f'i ɲɛna sisan ne y'o de fɔ kuma la a bɛ fɛn kɔnɔna la c'est pas parce que n ye parti dɔ ɲɛmɔgɔ bɛ n ye parti dɔ ka mɔgɔ ye n bɛ ta k'a bila baarakɛyɔrɔ dɔ ɲɛma o de tun bɛ yen fɔlɔ mais n bɛ kuma dɔw fɔ ni mɔgɔ min sera k'an tɛgɛ jigin n'u bɛ ni politicien bɛ se k'an tɛgɛ jigin an ka taa fonction publique la an ka taa audit kɛ non an ka taa fonction publique la an ka taa audit kɛ en 2005 2006 2007 arrêté ministériel bɛ mɔgɔ kɛ fonctionnaire il y a plein de cadres maliens catégorie A arrêté ministériel bɛɛ kulo bɛ ne la an ka bɔ an ka kuma fɔ mɔgɔ y'a tɛ soutenir mun kama 2005 2006 2007 pourquoi mɔgɔ y'a tɛ soutenir pourquoi il y a beaucoup de partis qui ont élection na mun na il y a été soutenu alors que c'est des grands partis politiques a bɛɛ ye nin n'a ɲɔgɔnnaw de ye arrêté ministériel ye mɔgɔ kɛ fonctionnaire ye Mali kɔnɔ ne de n tɛ kɔ ta catégorie A B C arrêté ministériel ni Mali tɛ hakilika ye o kɛra yan donc en ce moment n'a ma dépolitisé mais n'a fɔra ko arrêté ministériel ka mɔgɔ ta e bɛ jɔn tɛ ne parti denmisɛnnin de ta mɔgɔ dama min baara sɔrɔ parti sababuya la dan t'a la ne de bɛ ka kuma dɛ en tant qu'ancien politique mais comment et je parle, je mesure mes mots et je l'assume aussi. Ne de y'a fɔ ni min ma sɔn ma an ka taa audit kɛ fonction publique la an ka taa diplôme ni fɛnw contrôler an ka taa dɔrɔn ou bien an ka taa contrôle physique la dɔrɔn donc voilà les donc mɔgɔ joli baara sɔrɔ a tun bɛ parti li sisan donc nin bɛɛ ye mun na mɔgɔ bɛ girin parti kan dɔrɔn de la pour des opportunités pouvoir dɔ yala ma est-ce que Mali bɛna na maire sɔrɔ kɔgɔji sɔrɔ wa o fɔra kɔnɔ kɔgɔji b'an bolo a tɛ de fɛn ani Murtani Dancɛ la mais an kɔgɔji de o mɔgɔ ko kɔgɔji sɔrɔ kɔgɔji b'an bolo de an ma taa nɔfɛ de a fɔ a tigi ye kɔgɔji fila an bolo ni ani Murtani Dancɛ an ka kɔgɔji de don ka bɔ Atar ka jigin ka na ani Murtani frontière na ka jigin ka na an ka zone de ye mais ka jɔ kɛlɛ bɛ kuncɛ sa a b'a bɛɛ ye o an ka zone de don a bɛ Jalaw kɔnɔ Jalaw kumara kan Jalaw ko ka surveillance ko ka frontière bɛɛ surveiller dɔ fana mun ka ɲininkali kɛ ko ka frontière bɛɛ Jalaw ko ka segin bornage bɛɛ kan a b'a kɔnɔ o de tun ni ma ko Jalaw point ta mais panpan dɔw kunna an bɛ segin a bɛɛ kan Mali ni Burkina ni Sénégal ni fɛn Côte d'Ivoire a bɛɛ Mali bɛ segin a ka bornage bɛɛ kan hali bigini t'a jɛ wayi donc vraiment an b'a to tan aya ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a fɔ an ye min sɔrɔ ka di an ma bi o de ye nin ye an b'a fɔ a k'an bɛn waati wɛrɛ inchallah